Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma sanga ani waati limanaw aw minnu b'an lamɛn ani aw minnu b'an ka jaw filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la an tɛ ɲinɛ aw kɔ aw ni aw tɛ anw fana tɛ yen sabu ni y'an sigi kun ye ka kuma an bɛ kuma aw de ye an bɛ kunnafoni di aw de ye minnu bɛ kan an lamɛn arajo Joliba ka Bamako ya 105.0 an b'aw fo dantɛ foli min na minnu fana bɛ kan lamɛn arajo Joliba ka Segu Dakagun kan nin waati in na 100.1 limanaw an b'aw fo minnu fana bɛ kan lamɛn Sikaso fiɲɛsira ka 103.8 an b'aw fo dantɛ foli min na an ka lasigiden min bɛ Sikaso n k'a fɔ Segu n'o ye Bakari Sidibe dɔw k'a ma Derik cɛfinma nɔrɔma awa ale bɛ ka nɛgɛ banba nin waati in na Segu ka bɛɛ lajɛlen b'an sɔrɔ arajo Joliba ka ye o kuma na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye aw ni sɔgɔma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu bɛ ka an lamɛn fana Canal Plus sanfɛ numéro 866 n'i y'o kɔri i bɛ arajo Joliba sɔrɔ o kuma na awa fan bɛɛ lajɛlen de banbannen bɛ limanaw walasa a kana fɔ aw jigi kɔ kunnafoni di gafew limanaw olu bɔra nin y'an sigilen o kɛnɛ ka jɛ ka baara don kumaso kɔnɔ yan a balimakɛ Amadu Jalo Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la Lamini Kulubali Augustin Isubi Musa Hayidara min ye Isa ani ka taa se Isuf Sangare olu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ limanaw anw de bɛ jɛ ka baara kɛ ka kunnafoni lase aw ma nin y'an sigilen kɛnɛ ka bi ye juma ye limanaw décembre kalo n'o ye tubabu kalo san kalo laban ye ale ye tile 27 sɔrɔ an hakili la san kɔni ale tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa ye tile damadɔ dɔrɔn an bɛ don san kura kɔnɔ limanaw yan'an ka don o kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ bi ye juma hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma san kura min fana bɛ yen n'o bɛ k'i kunda an kan ala ka Mali lafiya sa n'o tɛ jamana in sɛgɛnna limanaw gafew bɔra gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan Nouvel Horizon bi yan Le Soir de Bamako ale bi yan L'Indépendant bi yan limanaw L'Indicateur du Renouveau o fana bi yan an na ninnu lakale sisan faamuya kama a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kuma na an tɛ nin ko in bila daginda la sabu ɲɛw ka ca wugu la kosɛbɛ limanaw an b'a daminɛ ni fasɛrɛdi sɛbɛn min ye Nouvel Horizon ɲɛdan kura a kumana a ka bi dakun fɔlɔ la a ko min ye jamanakuntigi ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ Général d'Armée Assimi Goïta k'a tun bɛ wa jɛrɛ kɛnɛ kan laadala jɛrɛ don min bɛ to ka kɛ Mali sariyatigiw fɛ u ka baara daminɛ n'o ye rentrée des cours et tribunaux ye Mali sariya tigilamaw ka san 2024 ani san 2025 baara daminɛw la o ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi bolo Général d'Armée Assimi Goïta a sen fɛ limanaw kuma kɛra min kan o ye kalatako kuma ye o de la jamanakuntigi yɛrɛ ko k'a b'a ɲini gouvernement fɛ wa a bɛ gouvernement yamaruya u k'u jija min ye kalata kɛko ɲuman ye o ka se ka sabati san nataw la limanaw o bɛ min ko fɔ o ye tamasiyɛn de k'a fɔ kalataw kɔni ni ala ma baasi foyi kɔni kɛ san kura natɔ in na kalataw na sɔn ka boloda baabu sen kun ye min yɛrɛ ye o de ye k'a fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye min ye o ye kalataw ka se ka boloda o de la n'i y'a lajɛ min ye kunungo alamisa ye décembre kalo tile 26 san 2024 lajɛrɛ min kɛra n'o ye rentrée des cours et tribunaux ye Cour suprême dagayɔrɔ la Bamako yan ko Mali sariya tigilamaw olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye bɛn ni kelenya ni basigi ni yafa ɲɔgɔnma la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔnni sigira min kan o ye kalatako ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛn ni kelenya fana bɛ ka ɲini limanaw kalata fana ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ o de ɲininen bɛ Mali sariya tigilamaw fɛ o de la min ye Général d'Armée Assimi Goïta ye a ko k'a b'a ɲini min ye jamana sariyatigiw fɛ u k'u jija kalata mana kɛ cogo o cogo olu jɔyɔrɔ b'a la dɛ o fana k'u jija kalata in ka kɛ jamana yɛrɛ mago bɛ yafa ɲɔgɔnma ni bɛn ni kelenya min na o yɛrɛ senfɛ min ye procureur général min bɛ Cour suprême kunna n'o ye Mamadou Timbo ye ka taa se min ye bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali ka taa se min ye docteur Fatoma Tera ale min bɛ Cour suprême ɲɛmaaya la bi limanaw ale ka sɔrɔ k'i da don Mali kiiri ko la baara min kɛra Cour suprême fɛ san 2024 na a ko Cour suprême ye dossier 900 a y'o de sɔrɔ a tɛgɛ kɔnɔ sariya min n'u sera k'o tigɛ k'a fɔ nin y'o bannen pewu min bɛ taa bɛrɛ la u ka taa bɛrɛ la walima min bɛ bila u ka bila u ko min ma ko arrêt limanaw k'a bɛ se 1000 ma Fatoma an k'a fɔ min ye
Dr Fatoma Teraye a ye nin kuma fɔ limana o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ laɲini ye mun ye o ye k'a fɔ jamana awa labɛnnen bɛ kalataw bɛna labɛn don nataw la o de la an y'a fɔ ten jamanakuntigi ko awa a bɛ min kalifa gouvernement la ani jamana sariyatigiw la k'u jija kalata minnu bɛna na awa k'u jija ka kɛ basigi ani bonya ni karama kɔnɔ o de ye kunnafoni koloma yɔrɔ yɛrɛ ye limana nouvelle horizon halisa an bɛ to a kɔnɔna la a ko kulukorokaw fɛ yen awa ko nin ye wale dɔ ye min kɛra n'a ma bɛn sabu min bɛ tali kɛ a jala k'a fɔ nin ye marifatigiw don walima finitigiw minnu bɛ yen ni yamaruya ma di u ma n'o ye force non conventionnelle ye k'olu de filɛ ka taa awa mugu ci sanubɔlaw la n'i ye jateminɛ kɛ awa sanubɔ cakɛda min bɛ kulukoro mara la n'o ye awa direction générale de Bagami Mininga ale kɔni welela ka sigi joona ka kangari da a ye nin walejugu in kɛra awa limanaw maa bɛ fama i tɛ nin ye ɲɛ na nouvelle horizon ka ɲɛfɔli la ko awa sanubɔyɔrɔ min filɛ n'o ye Bagama Mininge n'a filɛ ni awa kulukoro mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa Kangaba mara la limanaw ko décembre kalo tile 17 ka dugu jɛ tile 18 su la awa min ye directeur général du cabinet min bɛ gouverneur min bɛ awa kulukoro mara la Mahamar Haidara limanaw ko awa a ye weledakan bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bagama Mininga n'o ye sanubɔyɔrɔ min filɛ Kangaba mara la awa a yirala k'a fɔ ko laadala i b'a sɔrɔ sanubɔyɔrɔ ninnu bɛ awa maaw de ta k'u ka yɔrɔw lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow k'a yirala k'a fɔ ko donso dɔw de bɛ yen minnu ye marifa ci dama baarakɛlaw la awa décembre kalo tɛmɛnen tile 17 ka dugu jɛ tile 18 su la limana waleya jugu in kɛlen awa a ma tɔ foyi to awa min ye kulukoro gouverneur la n'o ye awa Kapori ye limanaw min ye Lamine Kapori Sanogo ale ka sɔrɔ ka yamaruya di a ka directeur de cabinet ma n'o ye Mahamar Haidara ye o ka sɔrɔ ka wele bila sanubɔ cakɛda in ma awa ka kangaridan kɛlɛ k'u ye k'a fɔ nin sera ka kɛ cogo di donsow de bɛ se ka marifa ci maaw la minnu bɛ yen ni foyi t'u bolo k'u yɛrɛ lakana awa caman de bɛ yen a yala k'a fɔ k'o joginna i n'a fɔ kunnafoni dɔw sɔrɔla a ko la cogo min na o de la directeur de cabinet a sɛbɛkɔrɔ dimina kosɛbɛ a ko a bɛ min ɲini Bagama Mining fɛ u k'u jija ni ɲɔgɔnna kana se fila sabu Bagama Mining yɛrɛ awa yamaruya sɛbɛn n'o ye permis d'exploitation ye o b'a bolo ko kabi san 2016 u bɛ sanubɔ la dugu jukɔrɔ nafolo wɛrɛw u b'olu bɔ awa min ye kulukoro mara in na ye kuma dɔw la i b'a sɔrɔ limanaw u bɛ maa wɛrɛw de ta minnu tɛ jamana finitigiw yɛrɛ k'u ka yɔrɔw lakana nka Bagama Mining ma sɔn o kuma in ma dɛ a ko finitigi foyi t'olu bolo donso yɛrɛ t'u bolo jango k'a fɔ ko k'u ka yɔrɔ lakana ko wa ko maa minnu ye marifa ci maa kofɔlen ninnu na limanaw k'olu tɛ n'i ye jateminɛ kɛ ninnu ka yamaruya sɛbɛn min dir'u ma décret don min bɔra jamana yɔrɔ octobre kalo tile 13 san 2016 waati a y'a sɔrɔ premier ministre min bɛ premier ministre la waati o ye Modibo Keyita ye maa min tun bɛ awa ministeriya la min tun bɛ dugu jukɔrɔ nafoloko kunna o ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare limanaw nouvelle horizon ka kunnafoni don an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an b'o ta l'indépendant limanaw l'indépendant kumana a ko min ye Musa Mara ye Musa Mara kɔni tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ kuma bɛɛ ka min y'a fɛla fɔ jamana faamaw ye a ko k'ale fɛla ye min ye limanaw o ye k'a fɔ ko jamana juru min bɛ Mali la bi juru in ka ca dɛ Musa Mara ko ale b'a ɲini gouvernement fɛ o y'ale ka hakilila ye ko kɔsa in na Mali jamana ye miliyari 110 sɔrɔ sugubulon min n'o bɛ UEMOA ka sugubulon ko fɔ ko Mali ye miliyari 110 a sera k'o sɔrɔ ka o juru ta baara ka se ka kɛ n'a ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ni maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ parti yɛlɛma ka don nataw cɛbɔ don jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na Musa Mara ko k'ale b'a ɲini ko Mali kɔnɔ yan juru min bɛ gouvernement la Mali ka cakɛda misɛnnin minnu bɛ yan n'o ye entreprise ye olu ka entreprise misɛnmaninw ni kumabaw olu ka juru min bɛ gouvernement la ko gouvernement k'a lajɛ a ka juru ninnu sara ka bɔ a kan na tiɲɛ don ko gouvernement ye para ɲɛ belebeleba de kɛ a yɛrɛ ye gouvernement fo la ko bravo aux autorités Musa Mara ko kɔsa in na ministre min b'an ka sɔrɔ kunna k'a kun y'a lase k'a fɔ ko yɔrɔ juru min yɛrɛ bɛ gouvernement la a bɛ se miliyari 3,813 de ma o juru de bɛ gouvernement la Mali yɛrɛ la yan limanaw ko gouvernement y'a ɲini k'a bɛ miliyari 100 juru sara o la ni miliyari 100 bɔra miliyari
ba saba ani kɛmɛ seegin tan ani saba la a tɔ bɛ to miliyari ba saba ani kɛmɛ wɔɔrɔ tan ani saba de ye yɔrɔ o kɔni na i b'a sɔrɔ foyi ma kɛ n'i y'o sigi kɛmɛ sara o kɛmɛ sara limana o bɛ n'a fɔ n'i ye bɛlɛkisɛ fili ji la foyi ma k'a la kɛmɛ sara o kɛmɛ sara duuru murumuru mugan ani mugan ni duuru o la sa Musa Mara de ko la ko walasa gouvernement yɛrɛ ka lafiya a ka juruko la a yɛrɛ ka jamanadenw ka ko la n'o ye cakɛda misɛnnin ninnu ye k'a ye awa miliyari 110 min n'a sera k'o sɔrɔ UEMOA sugubulon sanfɛ a ma mɛn k'a k'a lajɛ awa juru in a ka dɔ bɔ a la o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw awa nafolo min bɛ di nin cakɛda misɛnnin ninnu ma n'o ye entreprise ye u ka juruko la limanaw ko a na awa jamana yɛrɛ sɔrɔ awa sɔrɔ min n'o kɛn bɛ majɛ ye bi Mali kɔnɔ yan a na caman bɔ o la k'a na kɛ sababu yɛrɛ ye awa Mali n'a baarakɛɲɔgɔnw n'o ye cakɛda misɛnnin minnu bɛ jamana kɔnɔ yan u cɛ awa ka furukufuruku dɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye kuma yɛrɛ limanaw ale fasɛdi sɛbɛn kelen in ka kuma la a ko limanaw soir de Bamako de do kɛ a ko awa AES ko ayiwa maître Cheikh Umaru Konare ko ale kɔni fɛla ye min ye ale n'o fɔ dɛ ko awa AES siginkanba tɛ AES bolo dɛ AES kɔni kuma b'a da nka jɔsenba tɛ AES bolo maître Cheikh Umaru Konare de ye nin kuma fɔ n'o ye Alliance des États du Sahel jamana ninnu ye minnu ko k'u b'u yɛrɛ ta k'u bɛ bɔ CEDEAO la maître Cheikh Umaru Konare ko laɲini 4 bɛ ale fɛ ale b'o fɔ AES ye limanaw laɲini 4 in ye mun ye a ko fɔlɔ ko awa n'i y'a lajɛ ni AES ko k'a bɛ bɔ CEDEAO la taa ni ka segin min bɛ sen na awa taa ni ka segin n'i y'a lajɛ n'u ko bɛ bɔ CEDEAO la jamana tɔ 12 min bɛ yen ko u na se ka taa ni ka segin kɛ sɔrɔko nasiraw la jamanaw ni CEDEAO nana awa dansigi k'a ka taa ni ka seginw la a na kɛ sababu ye AES jamanaw ka sɔrɔ yɛrɛ baara yɛrɛ gɛlɛyaw bolo awa u ka jamanaw kɔnɔ o mana bɔ yen a ka laɲini filanan ye mun ye a ko ale hakili la ko awa jamana 3 min bɛ AES kɔnɔna la awa ko u bɛɛ lajɛlen UEMOA tɔnden Union économique et monétaire ouest africaine n'a fɔra k'a fɔ ko yɔrɔ AES jamanaw kuma bɛɛ u bɛ juruta de la juruta min bɛ yen n'o bɛ kɛ UEMOA sugubulon sanfɛ n'a fɔra k'a fɔ o UEMOA kelen maaw ma ɲinɛ dɛ o UEMOA kelen de ye ɲangi ta ka awa Mali jamana sɛgɛrɛ waati min na wa CEDEAO yɛrɛ ye ɲangi ta ka Mali sɛgɛrɛ UEMOA kelen ni AES n'a fɔ UEMOA kelen ni CEDEAO bɛ da bɛ file kelen na ni awa AES jamanaw ko k'olu bɔra CEDEAO la yɔrɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye UEMOA fana bɛ se ka datugu u da la u ka wariko la wari min yɛrɛ n'an b'o dun n'o ye CFA ye o CFA ko in dun limanaw o sini ma sinikɛnɛ ma gɛlɛya b'a la sabu a jirala k'a fɔ ko CEDEAO maaw ka jɛrɛ laban in na u ko k'u bɛna wari kura dilan wari kura tɔgɔ ye ko ECO n'o wari kura nana dilan limanaw min bɛ to an bolo o ye CFA ye o CFA in dun limanaw n'a fɔra ko an k'o falen ECO la awa a wariko maa tɛna a fɛn tununi bɛɛ tɛna ɲini ka ye a ka laɲini sabanan maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ ko o ye awa jamana 3 in n'o ye AES u ni Russie ka baara ɲɔgɔnya ye Russie dun filɛ limanaw jamana bɛɛ lajɛlen b'i ka nafa de nɔfɛ Russie ye jamana ye bi awa a fana ni awa tiɲɛ don ani nanzara jamanaw n'o Occident u man di bi nka sini ma sinikɛnɛ ma n'a fɔra k'a fɔ ko Russie ni ayiwa o jamanaw nana awa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan k'u bɛnna kɛnɛ kelen kan yɔrɔ ayiwa Algérie yɛrɛ o ni Mali tɛ ɲɔgɔn kan fɔ sabu Algérie furadama Mali gɛlɛya Algérie n'i y'a sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn n'a fɔra k'a fɔ ko Russie ni Algérie fana ye jamana ye u ka di kosɛbɛ ko ni Russie nana i kunsi Algérie ma walima ni a yirala k'a fɔ don min tɛ bi ye ayiwa AES n'a fɔra k'a fɔ Russie yɛrɛ dɛmɛ la sɔrɔko ni yiriwali sira la Russie ka dɔgɔn o la kosɛbɛ o ka bɔ yen fana hali AES ani awa Russie cɛ limanaw minanko nasiraw la don min tɛ bi ye ni Russie nana ka taasira wɛrɛ ta walima jamana 3 in limanaw yɔrɔ a 3 bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye finitigiw de ye don min na ni kalata nana kɛ k'u bɛ bɔ furancɛla fangaw kɔnɔ dɔ nana fanga ta o jamana ɲɛmɔgɔ ko ayiwa AES ko ne kɔni t'a la ne na bɔ AES la nin bɛɛ ye ɲininkali ye maître Cheikh Umaru Konare min k'a yɛrɛ la ni jamana 3 in bɛ se ka i sigi k'i miiri nin na walasa don dɔ awa a kana kɛ ko ka taa ban awa doloni kujanko la kunnafoni de ye dɛ limanaw soir de Bamako de y'a fɔ dɛ limanaw awa soir de Bamako kelen ka kunnafoni na ko an ka taa Jɛnɛ mara la limanaw Jɛnɛ u ka diinɛ awa Haut Conseil islamique ka bolofara min bɛ yen awa k'u ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw tigɛ fɛɛrɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw n'i y'a lajɛ Mali la yan
fɛn min kɛmɛ ka jɛnɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ nin kɛmɛ ka Mali bɛɛ de sɛgɛn ni kɔɲɔ mana kɛ denguni mana kɛ walima hali saya yɛrɛ mana kɛ limanaw i b'a sɔrɔ nafolo min bɛ bɔ ka don o kungo ninnu na limanaw o de ka ca hali kungo yɛrɛ ye o la sa min ye Haut Conseil islamique min bɛ Jɛnɛ mara la u ko u ka kuma lasela olu de wulila sa ka wa diinɛ ɲɛmaw min ye laadalatigiw recotard a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ sɛgɛrɛ hali musow ka tɔn ninnu n'o ye kafo ye k'u bɛɛ sɛgɛrɛ k'u sigi k'a f'u ɲɛna ayiwa an kɔni bɛna hakilila kelen ta kɔɲɔ mana kɛ denguni mana kɛ saya mana kɛ i b'a sɔrɔ nafolo de bɛ bɔ nafolo min yɛrɛ ni kun yɛrɛ tɛ a la nafolo maaw bɛ sɛgɛn a nafolo bɔ la k'a sɔrɔ a kun yɛrɛ to ye limanaw denguni mana kɛ wari de bɛ ɲini maaw fɛ kɔɲɔ mana kɛ i b'a sɔrɔ nafolo musaka min bɛ bɔ i b'a sɔrɔ o yɛrɛ limanaw n'a se t'i ye diyagoya f'i ka don a da fɛ o de la Haut Conseil islamique min bɛ Jɛnɛ k'a ye u sigira u bɛnna min kan limanaw o ye k'a fɔ n'i bɛ furu kɛ sabara pɛri 3 i tɛ tɛmɛ o kan i b'o di kɔɲɔmuso ma o ka bɔ yen sukaro kilo 10 o bɛ di i buranw ma limanaw o ka bɔ yen yɔrɔ kɔsa in na a fɔra k'a fɔ ko téléphone o de tun bɛ di burannakaw ma ko téléphone ko banna la pewu maa si tɛ yen k'i bɛ téléphone di burannakaw ma sabu ko téléphone yɛrɛ ye tiɲɛni min kɛ ayiwa furu kɔnɔna la Jɛnɛ mara in na ye o de cayara furu yɛrɛ musaka limanaw k'a kunjɛ k'a ban pewu a nafolo cayalen ko a kana tɛmɛ 20,000 kan ayiwa Jɛnɛ Haut Conseil islamique ye nin hakilila ta o mana bɔ yen kɔɲɔ mana se ka finibaw hali bazin limanaw bazin n'u ka bɛɛ lajɛlen kɔnnen don u ka kɔɲɔw n'u ka denguniw na yen nɔ wa hali ni kɔɲɔ yɛrɛ kɛra limanaw k'a fɔ kuma dɔ i b'a sɔrɔ u bɛ taa fini dɔw san a sɔngɔ 40,000 100,000 ni kɔ ko o bɛɛ lajɛlen bɔra la wa ko kɔɲɔ mana dɔgɔda kɔɲɔ mana se limanaw k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na o ye kɔɲɔko bannen ye kɔɲɔmuso bɛ taa ka so kɔɲɔkɛ bɛ taa ka so bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn na ye nka ka dunun sigi ka bala sigi o kuma ti ban ayiwa nin san ye fɛ o nani nin wari ye limanaw nka ni maa kɔni yera a la amani na da i kan o amani ye mun ye limanaw jala k'a fɔ ko sefa wari 100,000 nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ni e sɔrɔla la alimamiw ni dugutigiw ni laadala ɲɛmaw ni muso ɲɛmaw de sigira bɛn kɛra kan n'i ye nin sariya ninnu sɔsɔ limanaw sefa wari 100,000 o na da e kunna wa ko dara hali sariyatigiw ɲɛkɔrɔ polisiw ni brigadiw ni jamana sariyatigiw Jɛnɛ mara la limanaw nin man ka da hali Jɛnɛ ma dɛ nin kan ka kɛ Mali fan bɛɛ kunnafoni filɛ a ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta limanaw o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw l'indépendant ka bi kunnafoniw la a y'a yira k'a fɔ ko min ye wale ɲuman dɔn halisa min ye politiki mɔgɔ maa 11 ye olu kɔni tɛ ka sɛgɛn kun min kɛra sababu ye u bɔra kaso la limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Usumani Isufu Mayiga k'u y'a sɛgɛrɛ maa 11 u taara bonyamasegin kɛ Usumani Isufu Mayiga ye o y'a yira k'a fɔ a y'a ka baara kɛ sabu Usumani Isufu Mayiga ale de sugandilen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bi ko gafe min bɛ yen n'o bɛna dilan bɛn ni keleya ko la yafa ɲɔgɔn ma Usumani Isufu Mayiga bɛ o de baara la a ka wuli k'i jɔ ni politiki ɲɛmɔgɔ maa 11 minnu kun minɛnen bɛ limanaw dalakan kama k'u kun bɛ fɛ ka janfa ta ka ɲɛsin faso ma n'u yɛrɛ y'u kale ko olu tile kelen tɛ janfa kɛlɛ ka ɲɛsin faso ma Usumani Isufu Mayiga de wulila k'i jɔ a sen 2 kan limanaw ka jamana faamaw ka kun fɛ wa u y'a lamɛn koyi limanaw sabu ninnu kun minɛna juin kalo dɔ tile 24 décembre kalo tile 5 tɛmɛnen yɛrɛ de u bila la kuma kɔni cayara deliliw kɛra Usumani Isufu Mayiga ale jɔyɔrɔ de bonyana a ko la kosɛbɛ maa 11 k'u sera a ma u y'a fɔ a ɲɛna ko a ni ce a ka baara la a ye min kɛ a ye cɛkɔrɔbaya baara kɛ si janfara kosɛbɛ nka u n'a ta o ta Usumani Isufu Mayiga yɛrɛ de wulila ka ninnu sɛgɛrɛ fo Kɛɲɛrɔba kaso la yɔrɔ u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ye de u ka bilali ko kuma ka sɔrɔ ka f'u ye kunun ko k'u ye Usumani Isufu Mayiga sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a ni ce a ye min kɛ a y'a ka maakɔrɔbaya baara kɛ limanaw ale l'indépendant kelen ka kunnafoni la a jarala k'a fɔ ko min ye san laban in na maaw k'u hakili to dɛ sabu ko binganikalaw olu bɛ yen nɔ Korofina Nord la ko nin ye maa 3 ye tɛgɛ kɛra olu la limanaw min ye an ka commissaire de police
ni commissaire denmisɛnnin n'o ye Isa Kuma ye san 23 walima san 24 ale n'a ka cɛdenw limana k'u ye tɛgɛ kɛ ni binganikɛla in na min ni baara a kun bɛ fɛ ka a ka baara yɛrɛ kɛ n'o ye bingani ye maa dɔw bɛ k'olu ka moto minɛ u la limana ale minɛnen kɔ k'a ye maa wɛrɛw ɲɛfɔ minnu bɛ yen ni san laban in na yɔrɔ i b'a sɔrɔ wariko fa de bɛ maa caman na nin waati ninnu na ko cɛ dɔw bɛ yen u taara ale minɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ ka na Mali kɔnɔ yan ko a kun bɛ fɛ ka banki dɔ de dakari tɛgɛ kɛra ale la limanaw l'indépendant ale ka kunnafoni don an b'a kun cɛ ni min ye teliya la o ye l'indicateur du renouveau limanaw l'indicateur du renouveau ka kunnafoni na bi a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ min ye kalifa min n'o bɛ Tijaniya tɔgɔ la Nioro du Sahel a jirala k'a fɔ Nioro du Sahel a kalifa n'o ye Amadu Hadi Tal limanaw ko banbanciw y'a jaso ka taa n'a ye kunungo alamisa a kɛra a bɔtɔ dugu dɔ la n'o ye Jabijala limanaw Jabijala ni Nioro du Sahel cɛ ko Sheikh Amadu Tal n'o ye Tijaniya ka ni lasigiden min filɛ Nioro ko banbanciw taara ni a ye hali sisan a taa yɔrɔ ma dɔn o de la limanaw kunnafoni minnu sɔrɔla a yɛrɛla k'a fɔ ko a kun bɛ ka taa a ka ziyara min n'o ye san 2025 ziyara ye min bolodalen don février kalo natɔ o san 2025 ko a n'a ka délégation bɔtɔ Jabijara limanaw ko banbanciw y'a jaso ka taa n'a ye hali n'a sɔrɔla u ye mugu ci kisɛ kɔni ye diinɛ ɲɛmaa in sɔrɔ nka a ka délégation tɔw k'u y'olu bila ka na so ni maa hakili b'a la limanaw ko maa kɔni t'a dɔn a minɛna kun min na nka ko kɔsa in na min ye Tijaniya ka ni kalifa in ye Amadu Hadi Tal limanaw ko kɔsa in na a ka wajulu dɔ senfɛ min ye septembre kalo tile 20 tɛmɛnen ko mawuludu senfɛ ko Mali na i kɔgɔ da min ye banbanciya wale jatigɛ wale la wa k'u tɛna se Mali la dɛ o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ ko walejugu minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin silamɛya ma limanaw ani Nioro du Sahel ko banbanciya wale tɛna foyi kɛ nin dugu ninnu na yalima a ka nin kuma de kama banbanciw y'a jaso wa limanaw maa kɔni tigɛ Ala ye k'a dɔn nka an bɛ don min na ko bi min ye Amadu Hadi Tal ye n'o ye Talilakaw ka nin Tijaniya ɲɛmɔgɔ ye min filɛ Nioro du Sahel limanaw k'u ye a jaso ka taa n'a ye ko kɔsa in na yɛrɛ a kun ye misiri belebele dɔ jɔ min wari bɛ taa fo sefa wari miliyɔn 200 la yɔrɔ min n'o ye commune rurale Getema ye ni affaire in maa kɔni t'a dɔn a bɛ taa laban min na n'i ye jateminɛ kɛ Sheikh Amadu Tal yɛrɛ ale yɛrɛ ye Talilakaw ka diinɛ bolofara ɲɛmaa ye kabi san 2007 min ye Amadu Tal ale ye u ka lasigiden 8nan ye o mana bɔ yen min ye Kalif général Sheikh Amadu Tal ale de bilala Talilakaw olu nɔ na ka filɛ banbanciw de bolo ka taa hali sisan yanni finitigiw ka a ko ɲɛ sɔrɔ limanaw an b'a kun cɛ ni min ye o ye ko nin magistrat ye min n'ale ye walan sɛmɛ Adama Mamadu Kulubali ko a ye walan sɛmɛ sariya baarakɛla don limanaw a jirala k'a fɔ n'i y'a lajɛ kabi san 2002 n k'a fɔ min ye magistrat Adama Mamadu Kulubali ni ale de ko don a kun bɛ baara la service direction nationale des affaires judiciaires la ko magistrat kɔrɔ Daramani Jara yɛrɛ kun bɛ baara la o yɔrɔ kelen de la yen limanaw a jirala k'a fɔ ko a gɛnna ka bɔ magistraya la cɛ in yɛrɛ n'o ye Adama Mamadu Kulubali k'a na kɛ a kun tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ a kun bɛ jamana de kɔ kan limanaw Adama Mamadu Kulubali ko a y'i to jamana kɔ kan k'a ko magistrat ko yɛrɛ finman n'a jɛman ale t'a la bilen ko a ye walan sɛmɛ Mali magistraya baara k'a y'i sen bɔ a ko la pepewu jamanakuntigi yɛrɛ ye décret ta k'a fɔ ko a bɔra magistraya la limanaw l'indicateur du renouveau ka kunnafoni don an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ka kɛɲɛ ni waati seli ye e ko an t'a bila yan ni Ala sɔnna kunnafoni min n'an b'o da nin kan o ye k'a fɔ kunnafoni gafe jɛmukan an b'a sonsɔrɔ fɔlɔ yanni san kura natɔ in cɛ janvier kalo tile 6 an bɛna taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la dɔɔni a yɛrɛ b'a dɔn min y'an ka jabaranin ye ale jaw minɛnen bɛ fɔlɔ ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɔnɔna la min ye janvier kalo tile 6 ye ni bi kɔfɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka baaraw daminɛ
sɛngɛ lafiɲɛ bɔ an n'o boloda dɔɔni dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na nka a kana ɲinɛ fana su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ aw ka jamukan n'o ye jama kodi ale kɛnɛ ka nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye san tɛmɛnen n'o ye san 2024 ye limanaw mun ni mun sera ka kɛ Mali kɔnɔ ni hakili tor'o la ni min ɲɛna min ma ɲɛ ani o bɛ se ka dilan cogo min na san natɔ ninnu na an n'an ka maa welelenw an bɛna sigi o de kɛnɛ kan k'o baro kɛ yanni o cɛ kuma na ne b'aw fo dan tɛ foli min na Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na.